Bietene, juin kalo tile mugan ani kɔnɔntɔn san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ an ka abonné minnu sigilen bɛ Mali kɔnɔ minnu sigilen bɛ Mali kɔ kan an bɛ foli belebeleba ta ni ka di aw ma sɛgɛnbali ɲinanbalo Mali kunnafoni cakɛlaw sigikun ye de ka se ka kunnafoni jɛlen ɲini ka na di aw ma k'a to aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ kunnafoniya ale waati sera a y'aw bisimila. Fintigilakaw u bɛ ka banbagaci wale tigilamaw kɛlɛ sanga a n'a ka wagati o mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la o senfɛ u bɛ ka jamana kɔnɔden jugu dɔw fɛnɛ ni ka olu fɛnɛ kɛlɛ u senfɛ o de siratigɛ la an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ani état major général des armées ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko juin kalo tile mugan ani fila sufɛ san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ an ka fintigilakaw kɔni ye wulikajɔba dɔ ni ka o kɛ Sikasokaw olu fɛ yen nɔ min n'u taara bɔ taji jagola dɔw kɔni olu ka Sikaso mara o la u ka dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Lobugula dugu kɔni u taara bɔ camion dɔ de kɔni kan ni o ye camion citerne ye ale kɔni kelen don ni ka i jɔ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni o la sɛgɛsɛgɛliw olu senfɛ u taara bɔ a kan ka fɔ ko fɛn min ye taji caman o de kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ale la taji barikon 137 bidon 100 bidon ninnu kɔni ye litiri 25 bidon de ye minnu n'olu kɔni falen no taji la tɛntɛntɛn o kɔfɛ sa fɛn min ye barigon 65 ye ani bidon 14 ni o ye 25 litiri bidon kɔni ye fɛn kɔni tɛ olu bidon ninnu olu kɔnɔna la ni maa ninnu kɔni sen bɛ waleya min kɔni ni o bɛ tali kɛ ka se ka tajiw kɔni ka olu jago ka sɔrɔ a yamaruya kɔni tɛ u bolo a yera k'a fɔ u kɔni kelen don ka banbagaci wale tigilamaw ka olu dɛmɛ u ka baara la nin taji ninnu kɔni bɛ ɲɛsinnen ka taa di banbagaci wale tigilamaw olu de ma. An bɛ to an ka fintigilakaw ka kunnafoniyaw kɔnɔna la halisa an ka fintigilakaw juin kalo tile mugan ani saba ka dugu jɛ juin kalo tile mugan ani wɔɔrɔ la banamakaw olu fɛ yen nɔ ani Ɲamina kungo kɔnɔna kɔni o la u ye larawuli caman ni ka o kɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na tile saba larawuli kɔni ale senfɛ Ɲamina kungo kɔnɔna o la u taara bɔ banbagaci wale tigilama caman de kɔni dogolen kan a kungo kɔnɔnaw kɔni olu la min ni u ye dankari olu ka bunahadamadenya la a dafɛdugu kɔni na u ye sigana ta kɔni ka maa dɔw sɛgɛrɛ n'olu kɔni ka baara tɛ fosi ye ka se ka banbagaci wale tigilamaw ka olu kɔni dogo u ka yɔrɔw la olu larawuliliw kɔni senfɛ sa u ye tɛgɛ da maa dɔw kɔni olu kan sigana dala maa dɔw fɛnɛ kan u taara ni olu ye banbagaci wale tigilamaw olu ka kɛlɛkɛminɛnw u ka balo ka taga se fɛn wɛrɛw ma u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ta ni ka taga ni a ye a yera k'a fɔ nin baara in yɛrɛ kɔni ye ale senfɛ banbagaci wale tigilama dɔw kun kelen don ka u dogo yɔrɔ dɔw kɔni na dogoli in kɔni senfɛ sa u ye o banbagaci wale tigilamaw kɔni k'u bɔnɛ u ni na ani u ka bolimafɛn sen fila tan bɔɲɔngo ka taga se katakatanin kɔni o ma ani fɛn min ye essence bidon ye ni o ye taji bidon litiri 25 ye ka taga se litiri 20 kɔni ma o kɔni bɛ u ka bolimafɛn ninnu kɔni olu la fɛn min ye malo bɔrɔ kilo 30 ye o fɛnɛ tun bɛ u bolo ka taga se a kilo 100 kɔni ma taliki warikiw fɛnɛ tun bɛ a la nin bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna an ka fintigilakaw olu fɛ ala ni u ka baara ɲɛdɔn fɛ u sera ka dugukɔnɔmɔgɔw kɔni ni ka olu nisɔndiya ka sababuya kɛ dugukɔnɔmɔgɔw kɔni kelen ka u ye a kɛra nisɔndiya ani bonya ba de ye u ma. Cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ jagoko koɲɛw kɔni olu o ɲɛnabɔli ma u ye butigiba caman ni ka o de kɔni datugu min ni bolimafɛn sen filaw kɔni camanba de dogolen bɛ a kɔnɔna o la ni o bolimafɛn ninnu kɔni kuntagala bɛ t'i jɔ santimètre cube 120 ani 5 kɔnɔna ni jamana yɛrɛ kɔni ye a feereli ka aw bali ani ko a bɛ maa minnu bolo u ka taa ɲɛfɔ jamana kɔni ɲɛmaw kɔni olu ye ka hakɛya bɛɛ lajɛlen ka olu kɔni bugunatigɛ o de senfɛ sa u taara ye k'a fɔ magasin dɔw kɔni kɔnɔna la bolimafɛn camanba de kɔni bɛ yen nɔ min ni u ma taga a ko fɔ jamana marabaaw ye u ye a kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka olu minɛ ka tila k'a fɔ e maa min de kɔni bɛ yen nɔ ko ni bolimafɛn kofɔlen kɔni caman b'i bolo i ka magasin kɔnɔna la i ka taa ɲɛfɔ jamana marabaaw ye n'i ma taa ɲɛfɔ ɲangini bere min kɔni kan ka taga da i kan o bɛ da i kan.
An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ denmisɛnnin saba bɔɲɔgɔnko olu de kɔni binna kɔlɔn kɔni o kɔnɔna la ale ni fɔse datugubaliw kɔni olu o kɔnɔna la denmisɛnnin kɔni bɛɛ lajɛlen bɔnna o ni na ni kunnafoniya in ale dira dɔgɔkun tɛmɛnen o la fɛn min ye kajolo ni zewa kɔmsɛri kɔni ale fɛ ni o ye fode kiyobu ye a y'a yira k'a fɔ ko kɔlɔn ninnu ni fose ninnu kɔni datugubaliw lu kɔni kɛra sababu ye ka denmisɛnnin ninnu bin kɔlɔn kɔnɔ kɔlɔn ninnu falen no ji la ani fose ninnu san kun fɔlɔ minnu kɔnɔna na o de kɛra sababu ye ka kɔlɔn ninnu ni ka olu fa a ye weleweleda ni ka o bila dugulamaw ma bɛɛ k'i ka kɔlɔn kɔni ni ka ale datugu ka se ka fose ninnu ni ka olu datugu ka sababuya kɛ samiya donda in na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛniba de kɔni don dugulamaw kunna kɛnyɛrɛ ye kalanso min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko franco araba shamsula uda yirimajɔkaw olu fɛ yen nɔ sibiridon ni o bɛra juin kalo tile 27 ma san 2026 olu kɔni y'u ka walanbila ɲɛnajɛw kɔni ni ka olu kɛ san 2026 ta kɔni o kɔnɔna la u ye ɲɛnajɛ caman ni ka olu kɛ ka alikuranɛ kalanw ni ka olu kɛ walasa an ka se ka ja ninnu ka faamuyali caman ni ka olu sɔrɔ an ka jɛ ka Famata Sangare ale ka kɔrɔfɔ ni ka olu lamɛn. Shamsul Uda maaw ka kalanbila ɲɛnajɛ kɛra sibirido juin kalo tile 27 san 2026. Shamsul Uda ye kalanso ye min bɛ franco arabu o kalan yirimajɔka olu fɛ yen nɔ. Kalanso in ale dayɛlɛla kabini san 2013 waati. Ka fɔ denmisɛnninw ɲɛna diɲɛ taalan ye kalan de. Mɔgɔ min b'a fɛ ka diɲɛ sɔrɔ i ka kalan, min b'a fɛ ka lahara sɔrɔ i ka kalan. Kalan de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye sisan. Ni y'a sɛgɛn sɛgɛn la kalanbaliya sɛgɛn de b'a an kan. Jamana ka jamana lataa ɲɛ, ka jamana lataa ɲɛ, ka jamana yiriwa, ka sɔrɔ yiriwa, kalan b'a kɛ. Nka ni kalan tɛ jamana min na, kalan tɛ du min na, a jamana bɛ to kɔ, du bɛ to kɔ. O tuma na an b'a ɲini denmisɛnw fɛ u k'u ɲɛsin kalan ma. Kalan de ye hadamaden ka hɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ye. Kalan hɛrɛ b'a la diɲɛ na, hɛrɛ b'a la lahara. N'i ma kalan i kunfinnama i bɛ to a bɛ komi misi bɛ wɛrɛ kɔnɔ gɛnbaga t'a la. A kɛra bonya ani karama ni nisɔndiya o kɔnɔna la. Kalanbila ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna la u ye donbolo kɛ kalandenw ye minnu pasera ka taa kilasi yɔrɔ olu la. Kalandenw olu ye kuranɛ kalan olu kɛ ni ka tila ka laseli kɛ catiri hukumu kɔnɔna la lase min adamadenya jɔsen o ko fɔ. Bon kumakan laban min bɛ ne bolo toujours n bɛ denmisɛnninw de wele ani denmansaw u k'u denw bila ka taa kalankɛyɔrɔ la. U kana denw bila banjanbilaya la dugu kɔnɔna la. N'i ye den bila banjanbilaya la o tuma na den bɛ kɛ suguya dɔ ye a mara bɛna gɛlɛya i bolo. Nka n'i ye den dɔ hali ni baara kalan de don a don o la. N'a ye baara kalan o ye hɛrɛ dɔ de ye. A bɛɛ lajɛlen ye kalan dɔ de ye. Baara kalan kalan yɛrɛ kalanni o. A kɛra kalan suguya ye an kana den ninnu to yen nɔ congé in kɔnɔna la u k'a kɛ yaala gansan ye nafa si t'o la. O bɛ na ni tɔɔrɔya de ye du kɔnɔna la o bɛ na ni tɔɔrɔya de ye den yɛrɛ ma. Mɔgɔ min ye kalanyɔrɔ in sinsin bi alhamdulilahi rabil alamina ala y'ale miniji dɔgɔya n'o ye Bubakari Kane o y'an yɛrɛ kɔrɔkɛ ɲuman ye. A ye kalanyɔrɔ in sinsin ni diinɛ ko de ye. A ka laɲini ma kɛ fosi ye denmisɛnninw ka se ka ladɔnniya diinɛ ɲuman na ani ladabuko ɲuman a ka ŋaniya tun y'o de ye. Donc hukumu kɔnɔna na a y'a se bɛɛ lajɛlen kɛ ni wulikajɔ ye baara in na. Ala y'ale miniji dɔgɔya ale taara ka anw minnu to a kɔ yan nɔ. An bɛ an sen da ale sen da nɔ na k'Ala subahana wa taala deli laɲiniba min tun b'a la ale ma se ka fɛn o fɛn kɛ anw fana ka se ka fɛn kɛ min ka bon n'ale ta ye. Shamsul Uda kɔnɔ yan. Shamsul Uda min ni a daminɛna depuis 2013 a ye a sinsin 2013 ka fara an yɛrɛ karamɔgɔ kan ni an ka directeur n'o Sasa Bubakari Kane ka daminɛ a la fo ka na se bi ma alhamdulillah. Faranga de bɛ ko kɔnɔ wagati bɛɛ lajɛlen na ni dɔ ma fara kan foyi tɛ ka bɔ a la aw yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka kalandenw kalan ni kɔnɔnajɛlenya ye ka kɛ ka kalandenw fana kalan ni ladabu ye ni u kalan ni kɔnɔnajɛya la cogo o cogo ni mara ni ladabu n'o tɛ kalanyɔrɔ kɔnɔ surtout kuranɛ kalanyɔrɔ do ka da o kan a bɛ kɛ komi dɔ ye baara jɛ mais an ka dun ka laɲini tɛ o ye an ka laɲini dɔrɔn ayiwa ladabu o bɛ fɔ jamana kɔnɔ ka se ka sabati
o kosɔn ayiwa jamana ɲɛmɔgɔbaw ani jɔyɔrɔbatigiw bɛ se ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na an bɛ ala deli ala k'an bɛ sababa ma. n bɛ bonya ma se kɛ ka taa kalanden somɔgɔw yɛrɛ ma olu minnu kɛra sababu ɲuman ye ka n'u denw di an ma Shamsul Huda kɔnɔna la an ka se k'u kalan kalanko ɲuman na. Bon ne yɛrɛ ye nin ɲɛnajɛ in boloda sabula n kɔrɔkɛ ala ma hinɛ a la n'o ye Boubacar Kane a y'a laɲini kosɛbɛ ko ni n kɛra directeur ye don min na n kana na ɲinɛ ka mɔgɔw wele k'u hakili lajigin wajulu ɲumanw na ani ka denmisɛnninw lanisɔndiya ni cadeau dumanw ye. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo Dante foli min na. Ni ka tila ka karate kɛ ni ale ye farikolo ɲɛnajɛ ni ka a kun cɛ ni kuranɛ kalan ye. CFPE ni o ye centre de formation pratique de l'élevage ni o kɔni bɛnnen bɛ bagan kalaniw yɔrɔ kɔni o ma a centre in kɔni olu kɔni ye u ka kalanden minnu ye san 4 ni ka o kɛ kalan na ka se ka jɔnjɔn di olu ma min b'a yira k'a fɔ ko u ye kalan in kɔni ni ka a kɛ wa a ɲɛdɔn fɛnɛ kɔni bɛ u la a kɛra sigida min na sa o de ye Sotibakaw olu fɛ yen nɔ a ko kɛra bonya ani karamaw olu kɔnɔna la Mali kunnafoni tɔgɔla Fatumata Sangare ale ni Yaya Ze Samake olu tun bɛ kɛnɛ ye ale kɔnɔna la an ka jɛ ka jaw olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Centre de formation pratique en élevage ni o ye kalanso ye min ɲɛsinnen don baganko koɲɛ olu ma fɛn o fɛn o bɛ baganko koɲɛ bunakun kan olu ka baara ɲɛsinnen don o de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la baganw ka kɛnɛya ani baganw ka production sibiridon juin kalo tile 27 san 2026 CFPE n'u ko ma ko centre de formation pratique en élevage ma olu ka cérémonie o ɲɛnamayara u jabalabala Sotibaka olu fɛ yen nɔ cérémonie min ye san 4 kalan kɔfɛ n'u k'u ka sɛbɛnfura olu d'u ma ni an ko ma ko attestation o ɲɛnajɛ kɛra sibiridon juin kalo tile 27 san 2026 u jabalala Sotibaka olu fɛ yen nɔ ɲɛnajɛ in ale kɛra nisɔndiya kɔnɔna la ani bonya ni karama o kɔnɔna la o kɔfɛ fɛn min directeur ni o ye Mutaka Traoré ale fɛnɛ ye laseli kɛ. Maintenant an ka denmisɛnninw u bɛ san 2 kalan ni san 4 kalan de kɛ DEF kɔfɛ donc u bɛ dɔnniyaw sɔrɔ yan baganw furakɛli i komi n y'a fɔ kuma daminɛ la cogo min na ani baganw yɛrɛ kan ka ladon cogo di u bɛ dɔnniyaw sɔrɔ o la faamuyalidilaw fɛ n'an b'a fɔ o ma ko formateur docteur vétérinaire b'o la ingénieur b'o la technicien b'o la agent technique b'o la praticien yɛrɛ b'o la minnu bolo bɛ baara la. Donc dɔnniya ninnu tɛ sɔrɔ tile kelen a bɛ sɔrɔ su a bɛ sɔrɔ tilegan fɛ a bɛ sɔrɔ waati bɛɛ a yɛrɛ ɲɛ b'an ka centre la anw bɛ hectare 12 de kɔnɔna yan kalan kɔfɛ kilasiw kɔnɔna na n'o ye kalansow kɔnɔna ye an bɛ tila ka bɔ n'u ye tuguni fɛn min tɛ anw yɛrɛ fɛ yan an bɛ to o yira u la aw yɛrɛ ɲɛsin bɛ an ka yɔrɔ ma ni jɛgɛ mara yɔrɔ ye u b'o bɛɛ kalan yan baganw bɛ ladon cogo di hali sɛ min dira aw ma sisan olu yɛrɛ ka sɛ lamɔnen don u ka sɛ balolen don ainsi de suite donc a faamuya b'u la dɔnniya b'u la o minɛn min an bolo o baarakɛminɛn an bolo yan yaasa u ka se ka da u yɛrɛ la kalan kɔfɛ o de kosɔn ne nimisi wasalen don ne kun kɔrɔtalen don bawo wo min bɛ yen n'o ye bagan baara wo ye bagan baarakɛlaw bolo nin bɛna caman bɔ o la o de ala sago sago vraiment ne nisɔndiyalen don nin dalen don a la fɛnɛ fɛn fɛn bɔlen filɛ nin ye u bɛ se ka fɛn kɛ u yɛrɛ ye u bɛ se ka baara k'u yɛrɛ ye hali n'a ma kɛ fonction publique ye. Sanga ni nin ɲɛnajɛ ko fɔlɔ ye fɛn min ye Dr Sidi Traoré nisɔndiya bolo kan ale ye poussin ni o ye sɛdennin 500 ka fara a fura olu kan. An bɛ ala deli denmisɛn minnu filɛ nin ye ka diplôme sɔrɔ nin ye ala ka sijan ni kɛnɛya d'u ma o de bɛ mɔnɔbɔ u kana u sigi k'u bolo fila da u sen kan diplôme sɔrɔlen tɛ foyi ye diplôme kɔni y'a ye an nana an ye kalan kɛ u ye théorie dɔ don an kunkolo la mais an kan ka taa sur le terrain ka taa o baara de kɛ an b'a dɔn jamana bɛ yɔrɔ min na jamana tɛ se ka a ka mɔgɔ formelenw bɛɛ ta donc ni formela nin na ka ban ala ye fɛn yiri d'i ma i bɛ se ka balo fɛn min na fo ka taa se i ka don laban ma vétérinaire i bɛ se ka fɛn caman k'a kɔnɔna la k'a sɔrɔ état yɛrɛ tɛ donc i ka wuli ka fanga don i yɛrɛ la i kana kɛ téléphone digidigi ni fɛnw ye i ka wuli ka taa baara ɲini i ka wuli ka taa dɔnniya ɲini k'a fara i ka dɔnniya in kan n b'a dɔn n'i ye o kɛ i bɛ se ka vraiment balo n'i ka diplôme ye n'i ka valeur ye n bɛ ala deli que vraiment denmisɛn minnu filɛ ka bɔ nin ye ala ka hakili ɲuman d'u ma ala ka hakili ɲuman d'u ma ala ka courage d'u la ala ka u ka baara in
don u dusukun na parce que n'i bɛ baara min kɛ n'a ka di ye i bɛ se k'i balo sɔrɔ a la mais n'i y'i sigi ten ko jamana ka baara ɲini ka d'i ma jamana tɛ se ka baara di a ka jamanaden bɛɛ ma dɛ u ka wuli k'u jɔ u yɛrɛ ye u ka baarako ɲɛɲini u b'a sɔrɔ fana voilà merci. Fɛn min ye nin kalanso kɔfɔlen ye nɔ a bɛ yen nɔ kabini san 1955 waati sibiridon juin kalo tile 27 san 2026 o kɛra a 68e promotion olu ka ɲɛnajɛ ale ni 15e promotion ma olu ka ɲɛnajɛ. École ni ne yɛrɛ ka musokɔrɔba de ye filan ye Ala ka hinɛ la. Donc 1955 à maintenant 68e promotion de bɔra agent technique la et 15e promotion de bɔra technicien na. Donc o kɔrɔ ye ko baara in bɛ sen na bi la ko tɛ école yɛrɛ ka kɔrɔ ni Mali yɛrɛ ye n'i bi Mali ta a tɔgɔ ma bi. Kuma min bɛ ne bolo ka ɲɛsin denmisɛnninw ma o de ye u ka kɛ u yɛrɛ ye u ye faamuya min sɔrɔ u ka faamuya in bayɛlɛma k'a kɛ baara ye u filɛ o kɛnɛ de ka nin ye u ka faamuya in bayɛlɛma k'a kɛ baara ye faamuya ta waati tɛmɛna baara waati de sela sisan u ka n'u sigi k'a fɔ ko ma nin kɛ nin ma diya u ka wuli u ka ɲɛɲini u yɛrɛ ye je pense que u yɛrɛ b'o kɛnɛ kan depuis u bɛ kilasi fitininw na an b'u dege o baaraw la a ka dɔgɔ u la ko min tɛ se ka wuli i yɛrɛ ye bi ka taa vaccination kɛ ka taa traitement kɛ an ka cɛba fila bolo yan ne ne bɛ bagan kɔnɔ fara ka manaw b'a kɔnɔ u y'o kalan kɛ yan ka baganw kɔci u y'o kalan kɛ yan ka bagan yɛrɛ kɛ fɛn bɛɛ ye sa ka bagan yɛrɛ ladon i b'a fɔ adamaden yɛrɛ bɛ cogo min na a baara kɛbagaw bɛ anw bolo yan o de ye Ala sago sago vraiment ne nimisi wasalen don minnu y'u kalan a dɔnniya b'u la a faamuya b'u la o de ye an se nin kɛnɛ kan. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna la sirabakan kasara juguman dɔ kɔni o kɛra juin kalo in na san 2026 Laginɛ jamana kɔni o kɔnɔna la min ye bolimafɛn fitinin dɔ kɔni ye sa ale de kɔnɔna na camion citerne kɔni jɔlen sɔrɔ ni ka boli ka don a la a siratigɛ la sa maaw kɔni dabali banna kosɛbɛ u m'a dɔn ko in yɛrɛ kɔni ale kɛra cogoya min na a yera k'a fɔ fɛn min ye bolimafɛn belebele ninnu ye u jɔyɔrɔw kɔni olu ka se ka lakɔlɔsi ka sababuya kɛ a bɛ ka na ni tiɲɛni ye jamana kɔni o kɔnɔna la jamana marabaw olu ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni ni ka olu dayɛlɛ ani ka tila ka kangarida kɛ ko bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ka se ka i jɔyɔrɔ kɔni ni ka woloma donna nataw la panneau de signalisation u bɛna olu kɔni ni ka olu kɛ jamanadenw ka laɲini kɔnɔna la. An bɛ taa Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ dɔgɔkun laban in na Burkina kɔni ye ani Faransi ka jɛɲɔgɔnya siraw kɔni ni ka olu jɔ Burkina jamana ɲɛmaa ni o ye capitaine Ibrahima Traoré ale kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Faransi ye o tɛna se ka jɛɲɔgɔnyaw kɔni ni ka olu kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sababuya kɛ u ka baara taabolo dɔw kɔni olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o de siratigɛ la sa Faransi y'a jira k'a fɔ ko Burkina ye nin hakilina min kɔni ta a kɛra olu fɛlako ye k'a sababuya kɛ Burkina kɔni tun ye olu ka fɛn min ye u ka lasigiden kɔni min n'ale sigilen bɛ Burkina jamana kɔnɔna la ka wele kɔni ni ka o lase a ma o de kɔfɛ sa Burkina ye nin hakilina ninnu kɔni ni ka olu ta ko n'i y'a ye k'a fɔ Burkina ye nin hakilina kɔni ta ka sababuya kɛ Burkina ale kɔni kelen don ka bolo ɲɔgɔnmaya kura kɔni ni ka o sɔrɔ ni o de ye Rusi jamana ye o de la sa olu kɔni jɛra ni Burkina ka nin jɛɲɔgɔnya in kɔni ale dabilali ye. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ a fɔli la ɲɛna k'a fɔ ko fɛn min ye tunga lafiya ye ale de ye anw ka kunnafoni a jukɔrɔma donba ye tunga lafiya kelen don ka na tungarankew u lafiyali kama b'a fɔ ɲɛna kuma bɛɛ k'a fɔ ko tunga lafiya bɛ logement sociaux ale programme kan Banangɔrɔni Kabala Jalakɔrɔbugu Kolobugu Jatola Samaya ani Samankɔ a prix fɔlɔ o ye sefa wari $26,000 ye terrain ani so terrain ninnu bɛɛ ye titre foncier de e maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ i sen ka ye tunga lafiya ka logement sociaux ale programme na a condition tɛ foyi ye i ka se ka kɛ sarata baara la i sigilen bɛ jamana min kɔnɔna la k'i ye fonctionnaire ye hali n'i bɛ Mali kɔnɔ n'i ye fonctionnaire i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka logement sociaux ale programme na e maa min bɛ yen nɔ k'i tɛ fonctionnaire k'i ye commerçant ye tunga lafiya kelen don ka étape par étape ka o sigi sen kan aw ye ni o de ye tɔgɔla terrain b'i bolo n'i ye wari min sɔrɔ i bɛ na ni o ye i ka yɔrɔ bɛ jɔ dɔɔni dɔɔni fo ka taa fɔ ko a banna ni terrain fɛnɛ t'i bolo tunga lafiya bɛ terrain fɛnɛ ni ka o feere i ma tunga lafiya ko tungaranke fɛn fɛn sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so sɔrɔ Mali ale kɔnɔna la numéro de téléphone filɛ aw b'a ta aw bɛ message bila la WhatsApp la k'aw bɛ sarata baara la aw bɛ fɛ ka so sɔrɔ Banangɔrɔni Kabala Jalakɔrɔbugu Golobugu Jatula Samaya ani Samankɔ ka na ka vacances kɛ i ka so kɔnɔ ka sɔrɔ i ma yɛlɛma luwanse la ka sɔrɔ i ma taga appartement ta ka sɔrɔ i ma yɛlɛma i somɔgɔw kan tunga lafiya nana o balili la aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.